fonu ni teru ni sigiɲɔgɔn ani ni kanubagatɔ bɛɛ lajɛlen Evelyn Kumagando ka bɔ k'a da kulo kan ko kibaruya duman dɔ bɛ n bolo ka fɔ aw ye sannikɛlaw ani feerekɛlaw an ka siti kura mon plombe.net nana k'aw ka sanni feere lakodɔn walasa k'a nɔgɔya interneti sanfɛ feerefɛnkoro walima a occasion a mana kɛ finiw ye samaraw walima parfum ordinatɛrw telefoniw sow armoire walima liw ali concert ticket ani restaurant commande o bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu monplombe.net aw y'a cliquer monplombe.net kan walasa k'aw ka feerefɛnw lakodɔn k'aw ka sanni feere nɔgɔya ni k'u matarafa walasa k'aw ka jago lajidi i n'a fɔ aw b'aw ka application tɔw installer aw ka telefɔni kan cogo min Mon Plombe y'a ka application kura lasago k'a bila aw ɲɛ Google Play Store kan walasa aw bɛ se k'aw ka sanni feere ani aw ka dɔgɔkun tɔnɔ kɔlɔsi lakana ani hakilisigi kɔnɔ. Bi Février kalo tile fɔlɔ ye san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan fo ka taa se Mali kɔkana ma aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min waati kɔnɔ ni ye o sele Malikunafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. Anga ministre mbe no sa ni ale ɲɛsinin bɛ sɛnɛ bagamara fo ka taa se mɔni ko yan masa ale y'a yira k'a fɔ ko jɛgɛ dɔw ko olu sara an ka bajida la baji min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko fleuve du Niger an ka faba o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a ye maa dɔw fara ɲɔgɔn kan walasa u ka taa jɛgɛ ninnu ni ka t'u ta ka t'u sɛgɛsɛgɛ fɛn min kɛra nin jɛgɛ ninnu sata o ye sa o bɛ se ka dɔn. Walasa ka coronavirus bana ale kɛlɛ an ka jamana o kɔnɔna la sa MINUSMA ma olu kɔni y'u bolo fa ni ka to jumadon janvier kalo tile 29 san 2021 ni ka minɛnw minnu bɛ maa kisi coronavirus ale bana masa ka di kunnafonidilaw olu ma an ka faba o kɔnɔna la faba kɔnɔna tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sa u y'u kunda an ka région kɔnɔnaw olu kan sa ni o ye Mopti Tombouctou Gao Menaka olu fana ye ni minɛn ninnu ni ka u sɔrɔ walasa maa bɛ se ka kisi coronavirus o bana ma nɔnɔ datugulan min ni ale bɛ se ka ko o 1418 u ye o di ani tɛgɛkominɛnw o 123 o b'a la gel hydroalcoolique misɛnmaninw ni o bɛ di maa kelen kelen ma sa o 400 fo ka taa se a kumaba o 300 o bɔɲɔngo ma a yirala k'a fɔ ministre min bɛ yen nɔ sa ni ale ɲɛsinen bɛ kuma koɲaw olu ma sa ale kɔni ye bonya masegin kɛ MINUSMA maaw ye k'a fɔ ko u ye nin baara min kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma k'u ye baara ɲuman kɛ k'a sababuya kɛ komi ni coronavirus bana ale daminɛna sa kunnafonidilaw olu kɔni y'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ nin ko in na. maa minnu ka so bɛ an ka pankurujigi kɛnɛyɔrɔ ale la sa minnu n'olu ka sow kan ka ci ani ni minnu n'olu ta cira sa olu kɔni ye u ka nisɔngoya ni k'a yira ka kunnafonidilaw wele sibiri don janvier kalo tile 30 san 2021 sirakɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ sa u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ an ka jamana marabagaw ɲɛna ko u ye olu ka yɔrɔ ninnu ni ka a ci ni yɔrɔ minnu fana bɛna ci ko olu fɛla ko tɛ sirakɔrɔ dugutigi n'o ye Fuseni Tarawele ale kɔni ma i munumunu kuma da fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko ni sociko in tɛ olu fɛla ko ye ko sirakɔrɔ ye yɔrɔ min ni a ka kɔrɔ ni zone aéroportière n'o ye an ka pankurujigi yɔrɔ ye sa ko sirakɔrɔ a sigira a bɛ san 300 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko aéroport n'o ye pankurujigi kɛnɛyɔrɔ ye sa ko a nana sirakɔrɔ dugu o sɔrɔ yen nɔ ko de y'a to olu tɛ sɔn ni sirakɔrɔ cili ye bi u tɛ sɔn n'a ye sini. Compagnie malienne de textile n'o ye Koma Textile sa ni an ka fini dilanyɔrɔ ye o ye kabini coronavirus bana ye ko fɔlɔ an ka jamana kɔnɔna la n'o bɛnna mɛn kalo san 2020 ma sa ni nin cakɛyɔrɔ ye ni ale y'a ka daw datugu ka sababuya kɛ coronavirus bana ye kabini a datugula an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a daw olu ma yɛlɛ a cakɛlaw ɲɛmaaw ka fɔla sa ko u ye yɔrɔ ninnu datugu ka sababuya kɛ coronavirus bana ye wa a cakɛlaw olu bɛ baara bila sigi la fɔlɔ kabini ni wagati o la u y'a yira k'a fɔ kalo 6 olu tɛ ka sara wada tɛ ka don u ka sara ko o kuma la u ka syndicat ɲɛmaaw olu fana y'a fɔ sa ko n'i y'a ye ko Koma Textile cakɛyɔrɔ ale datugulen don ko u ye
chinois olu le kɛra nin ko in sababu ye ko wa kan ka jamana marabagaw kulu sen bɛ nin ko in na. Ambita ko kan kibaru la fransikaw ulu kɔni y'u ka yɔrɔw ni ka ulu bɛɛ datugu maaw la sa maa minnu n'ulu kan ka bɔ jamana kɔ kan kana ani maa minnu bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔna la ni ka taa dugu wɛrɛw ulu la sa a kɛra kunu kari sufɛla la nin kuma in fɔra u ka ministre ɲɛma fɛ sa n'o ye Jean Castex a y'a fɔ ko n'i y'a ye ko nin waleya ninnu kɛra k'a kun ye walasa ka coronavirus bana ale kunbɛn ni e maa min bɛ bɔ ka taga dugutaga la sa ko fo ni bɛ bɔ ni daluya jɔnjɔn ye n'o tɛ kɔni bɔli o yamaruyalen tɛ i ma. Somalikaw ulu feno sa bingani wale dɔ kɛra kunu kari janvier kalo tile 31 mokadasiwkaw ulu feno a kɛra u ka sɛgɛnna fiɲɛ bɔ so dɔ kɔnɔna la min ni ale bɛ wele ko hôtel n'a b'u ka faba o kɔnɔna la hôtel in yɛrɛ sa ani u ka pankuru jigin kɛnɛyɔrɔba ani o man jan ni bingani wale in kɛra maa minnu fɛ sa o de ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye n'o ye shebabu ye u ka fɔla sa ko u ye mugujugu ni ka a pɛrɛn kuma min na sa u tilara tuguni ni ka marifaci o kɔni bugura kosɛbɛ lɛra caman bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la maa 3 o bɔnɛna ani na maa 6 olu fana sɛbɛkɔrɔ joginna. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni tun bɛ an bolo bi tɛnɛndonya na ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.